Jinɛtigi lasi belebele kamara a bɛ kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ u ka sɛnsɛn a ka don awɔ an ka a sigiyɔrɔ d'a ma kosɛbɛ jelilakaw bɛ yan k'u b'a fɛ ka dɔ fɔ a ye awɔ kɛnɛ ni jeli t'a la a kɛnɛ man di o tiɲɛ an bɛ foli di sɛrɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma awɔ ka fɔ sɛrɛkulu bɛɛ lajɛlen ko sɛrɛfili k'u ɲana kosɛbɛ ka taa ngɔsɔninw na ka na ka na yɛrɛdɔnw na manisɛrɛw bɛnkadiw bɛnkadiw gɔsɔniw
akira inamu kene kene anga prasna wani jota kene ga apre asante kene ugasale osma anga buri ga ni ko ni da shi aya buriya amma ni buriya fa o kata dinasi nasi ka sa ka kene kana anga tumnanga kule